Allah da a barika tun kale jimunda a barika Allah da a barika tun kale jimunda jarun tawo kan jarun tawo jare mamma kuyate nambugo kanyaga ni debu tamido hilloy nawto amma kenan daga wara banjugula a barika Allah da kangana kanyaga mugu jamane nyeni jare ken tabaka kanyaga su abaka kan debe kanyaga bugudire subaha kon debe abarka tungale jimundangane angana jarege kanne mugu konda jarege shara bakari kishmare nyene iguna gatida ya maneke shara dama anda mamma shara dama ra shara gari ti jongoy dama kallenda kita maula remme nyene habu lagare anda jarege shara jarege tauntenga shijondi nga 19 ko shijoni baja tungara me manke abarika baja tungara ambe horon kemunka ne jatigi kededo abarika e soni chamana bashite na jari arankiri awata unin karanga angana jarege kanne mugu na mesigin tengari aga kebe bakira kenda gana kono ndangani yeroru nyanga teringana kenni kanjari yare abarka Allah da mbarsa tunkara nambugu bagono ndajari yare kekirina taundin karanga nantinga munda na masala ndabari ona ko masala mundini kalam Allah Musa remme modi qomma kama gille manda kismare anyi me jaren taunten pai jare mamma kuyate Muhammadu kismare abarika Allah da soron tabana modi soron tabana nanti soron nambana kenni gorogo be digamenyi soron tabana soron na tagundiga nden kolle nyimendi ratni soron nambana khagare nyani soron tabana modi qomma Muhammadu kismare no mashe kismare ne lanna sunga mbarasa tungara namu yo jamana boli manya soda salu lila poi soda solu lila ate fola chebe fana sigira be jalelo sigira amun sigira bere tambolo marafa tambolo ambe sigiyere wolo dewnye kapo ijuru kelengele ninfo payo soda sowele abe mugu tigi si wele ya abi dambi ma wele dambe te masa mina ite po ilama barabara kabari kabila masaye kabari kabila masaye masawula masa foroba ala wahidu minye sangolo wolo flada kadugo kola wolo fila sense masa wahidu
nege t'a kɔrɔ jirikuru t'a kɔrɔ kange buda hadamaden ye kange ɲamakala dama ye kanga jatigi ɲumanw ɲanajɛ jatigi min mana di an bolo an b'i kɔ dɛ an be jatigi ɲumanw be wele k'u barikada marakala ni bamanana manden jalilu komana koda tɛ ma se ni kɛwale ɲumanin tɛ kɛwale bɛ jatigi min na modi kuma kanamala i musa dɛ ni sɔn ni jugu sɔnna i jɔyɔrɔ ma dɔgɔya kuma la badabada jalikɛ juman ye wele bi tile na ko n kana poyi juru kelen kelennin fɔ kumala ni ŋara tɛ kelen ye ne bɔra ŋara siliw laban kɔnɔ ɲamɛ modi kuma sɛgɛni babi ye wele jalikɛ min wolola jaliw kɛ cogo la kabi fɔlɔ fɔlɔ kamalamu jalu kɛ cogo la kaɲaga kɔnɔ n'a bɛ jaliya don ni jaliya gasi b'a la ni jaliya maloya b'a la n'a ma jaliya taɲa tiɲɛ abadabada so ni kungo cɛ n'a b'a n'a jali ɲɔgɔn cɛ la dɔn dɛ barikanye kanuna ka barikanye jigiyala ko ɲamakala bɛ bɛ falan bɛ na kelen na jatigi mana ɲa ɲamakalaw ye kuma kama gile modi o modi kɔrɔba tɔgɔma modi ncini anw t'i ka wari ta k'a sagi ma dɛ mɛ an b'i ka barikaw da an b'i ka jigi kɔrɔ ni jigi kuraw bɛ fɔ kelen kelen dami ma kɔrɔ man fana do kura kɛ kun tɛ ŋara sɔn fana ka wusa ni jugu jɔn ye an sigira jali juma nka sijɔ la baden ɲumanw nka baden ɲuman sinji ɲumanw nka sinji ɲuman jalikɛ min bɛ juru dɔ badenw na n'o ye baje jali ye kɔnɔnajɛya ye jalikɛ in ta ye faransi kɔnɔ jɛnɛ sira cɛ ni sɔn ni jugu sɔnna ale de ye jalimuso caman furu baje jalikɛ kantigi jalikɛ layidu jalikɛ ani bɛ fa la ani bɛ ba la jalikɛ de b'a yira manden jalilu la ni bɛ sɔrɔla sijɔ la i bɛna sijɔ kɔnɔ nin sijɔ in y'i ta ye ko nin bɛ y'i ta ye n'a ma mɛn fa ko wɛrɛ b'i kɔnɔ baje jali a barika balimaya la baje jala a barika sinjiya la a barika ne ni segu tunkara ye y'a fisuru waleya mandi jarabilen de jalikɛ an ye kasɛti kɛ ya a mɛnna a taara ginba lajilaw ye a mɛnna pariya lamɛn afirikiya lamɛn dɛ baje jali i ŋaniya de ka ɲi maa maa mana hali sɔgɔsɔgɔ nin studio in kɔnɔ a bɛ lamɛn diɲɛ kɔnɔ mani du ajabi nan kama furate mɔgɔ bolo ala kɔ Mamadu Seiba Mamare Masire kisi mare na bareka Soninka fanando Soninka fela Soninke bega makanu hileko Mama kuyate da abarabada
mama jali ta barika ando seriga beni banei afriki diga menyeni angana yoke ngotanga ta ya pariwili ha nyugo yengo gabono de ati yanka ye pari na lawara lenki kotanga maka magile modi imajiga nga murtade imajiga nga pariwili imajigi soni ko nga pari mulli kote munyindano ado nesi kote munyindano yugo mando yagari mano pari soni ko ngo birene yonki ngidi de Allah abarka Allah ra modi gomma antoro nga jare yagaren kannendi an kidema de muna ke jare yagare ga bada mashire kismare Mamadou Kismare jari arabe taguntenga ndangani sizo nga sasa kesare minna baagunu ataguntenga baja tungara sijonde aro jari mamma kuyate o taguntenga nkama Modi Kismare annanne lanna sunga kalama lai Musa Modi anna taganna jari mamma teringanga kebe konanda birendo kallen naga chati gana nyango kurangana hogaba kinana nga ona nyangana ndangana hogaba konnana ngani Koma kama gille goronta nyonginga mori gomma annanne lana sunga mamurtane tagen nondi jaru ko no matampi o wankama urondi wankama suguba aw bakari Kismare annanne lana sunga nene sumare andan cara mamuru anda ken nene sara kalama Allah Musa da kenyo du sunna ndo farlanga konda Musa sara kuje yata bare anda sara kenya ndan cara modi masire wage annan ne lanna sunga kuje wage annan ne lanna sunga kanni wage annan ne lanna sunga ken kanni na minna wanyoro di sailia shishe kundani modi ko majare mamma ta guntenga kama abarka ujunun tamiyan hirola tirin ngondi ni kini jare ke kanyaga tagen ngondi bugudira nya soro nya gonye abarka Allah dangane modi ko ma barga panonga na girndi murtana na denge kara nan tankini jare ke ana kumu kan ngondi limer nanga an kumi kan ngondi biten nambugo soro nya gonga talhono nan cara sai abarka Allah da kalama Allah Musa Modi jare mamma ta guntenyai onta diga mugo konno do horen cubate tambugo horo kudi ai mori koma anga bugo koma no beri iti aranga ni ture mande mori koma mande mori jani mande mori berte mande mori aga konni kota be kende ni mande tageni ni mori no kare yangiri wagadu na nyanka mande tageni na duwa unda bari maga sonja taranga ni mande chabati kalama Allah Musa Modi sunga annanella share Kismare kenchana na minna wainkano ni are mungo maga pariyere wabuno koma sheda kenya ndanchara Maramata andan cara annan ne lanna sunga mbure andan cara annan ne lanna sunga an bayani henda sise ababa mako abarka jare kerangani karba kakeri ashe demilinga koronto nyonkinga bintu ki remenya nanga ana wainkanwa jallo remenya nanga ken jalwanda kanni mara aga girim minna aga girim nalli kanyaga abarka Allah da namu gidanya Yara suru mamado tonya kuma manafo dusuku mbe nyagale madi kuma abarika mandenjaliye mama kuyate kagalonda jatigila na fatola tugunanto tilela komi make otefola poi juru hufle Mama jali kwa barika oya soro faransi mase koda mi makoro mando kurake kunte ika barika se faula macha mambe jali luso te jali lu marade macha mambe jali mara ote se jali sona jali mara la inisu musade ni soni jugu sona Mogo marala inisu Jali denu jatigi Anna barika kuise nempo gabenga mama jali kuyate di wage nunda Adi sara nunda nganene Anna barika panonga
sumpunu telefoni nasarate jalebo ti jaraguntali arando tun kenya naga kebe ga kwandi nan kitenni kebe kana lingonda na lingo koi arama tare me ana barika mama kuyate da kuma mande morido jane mande morido mande mori foloni mande mori laba masira ware anane lanan chunka manda ware ando golli siri nyange